an balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na k'a bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye alamisa ye bi alamisa bɛnɛmɛ nansara san kalo 11 ye nɔvanburu kalo ye bi o tile 18 ye ka bɛn 2021 ma farafin kalo min n'o ye laseli kalo ye an b'aw ladɔnna k'a fɔ bi o tile 12 ye jatera san kalo 4 don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma k'aw ladɔnna k'a fɔ karamɔgɔ Abdulaye Kulibali a bɛ ca dɔ la o kɛra sababu n'a ma se ka kunnafoni di baaraw kɛ bi kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ kunungo ɲɔnɔ marabolo dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Fabakɔrɔ jariwale tigilamaw ni donsolakaw karila ɲɔgɔn na o ko kɛra sababu ni ka donsolaka maa 4 bɔnɛ a nin na o kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se dɔgɔnɔw ka kulu min bɛ yen nɔ bi n'a bɛ fɔ a ma ko mouvement Banginɛ sɔn olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko parti sari ɲɛma n'o ye Umaru Mariko ye k'o ye kuma dɔ ta ka ɲɛsin olu ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se senukaw fɛ yen nɔ bi dugukologo mankan dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko sengola dɔ y'a yira k'a fɔ k'a bɛna senuka dɔw ka yɔrɔ ci sini yɛrɛ o ko kɛra cogo la kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi min ye bɛɛ ni baarakɛlaw ye kunungo bɛɛ ni baarakɛla fɛn fɛn kɔni bɛ Kulikoro sira kan kunasinigo ka taa bila kunungo bɛɛ lajɛlen kɔni jɔra k'u tɛ baara kɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Siriki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ CEDEAO ka ɲangini ka taga ɲɛsin Mali faranjilafanga ɲɛmaaw ma o sanction min n'o taara ka ɲɛsin u ma o kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko kalata ka se ka kɛ ka bɛn février kalo tile 22 ma san 2022 o min kɛra jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko faranjilafanga maa ɲɛmaaw tɛ fɛ ka taa o sira fɛ o kɛlen CEDEAO maa ɲɛmaaw kɔni ɲangini ta ka ɲɛsin Mali faranjilafanga ɲɛmaaw ma kunungo u ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni ɲangi ta bɛ ka ɲɛsin ma k'olu tɛ voyager ka taa fan si fɛ o ye gouvernement maa dɔ ye ka fara CNT maa dɔw kan a maa bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ se maa 100 ani maa 49 bɔɲɔgɔnko ma nka sɛbɛnfura min n'o bɔra ni maa minnu tɔgɔ b'a kɔnɔ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko faranjilafanga ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita ye k'ale tɔgɔ tɛ sɛbɛnfura nin na CEDEAO ka nin ɲangi an bɛ dugawu de kɛ ni waleya min n'a talen filɛ ka ɲɛsin Mali ma ala ka sababu ɲuman kɛ ka se ka Mali bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na Mali mɔgɔw basigi min na ala k'o sabati n'an bɔra ye Masina marabolo dugu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma Lotankura dɔgɔfurancɛ tɛmɛlen na jariwale tigilamaw ni donsolakaw kɔni karila ɲɔgɔn na yen nɔ a ko kɔni kɛra gɛlɛyaba de ye jariwale tigilamaw tun ye duguden dɔw minɛ ni ka taa n'u ye ka fara u ka malogosi mansin dɔw kan nka kɔsa fɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'u sera ka maa kofɛlen ninnu maa minnu tun minɛlen b'u bolo u y'o maa kofɛlen ninnu bila nka min ye mansinw kɔni ye k'olu ma bila mansin ninnu tor'u bolo yen nɔ o kɛra juma tɛmɛlen na kunungo arabadon u y'u kɔtɔrɔma bɔ tuguni ni ka na Lotankura kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Yugora u kɔni nana ni dugu kofɔlen na u ni donsolakaw kɔni karila ɲɔgɔn na yen fɛnɛ a kɔni kɛra gɛlɛyaba de ye a yira k'a fɔ ko donsolaka maa 2 k'olu bɔnna n'u nin na nka kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko donsolakaw kɔni ye maa caman den bɔrɔntɔ jariwale tigilama ninnu na ni ka tila k'u bolofɛn dɔw k'olu daraki k'a yira k'a fɔ ko ni waleya mun n'a kelen filɛ nin ye olu donsolakaw k'olu b'u nin di a ko la jariwale tigilamaw tɛ se ka se sɔrɔ olu la cogo cogo fo u bɛ sɔrɔ fɛrɛ fɛ olu b'o wulikajɔ kɛ a yirala k'a fɔ ko bandiri tun bɛ jariwale tigilamaw bolo n'o y'u ka drapeau ye u y'u ka drapeau bɛɛ lajɛlen minɛ o la ka fara u bolofɛn caman kan ni waleya mun n'a kelen filɛ nin ye an bɛ an ka finitigilakaw ka fara an ka donsolakaw kan an b'u kɔkɔrɔma don ni waleya in na jariwale tigilamaw ka nijuguya wale min bɛ ta ka ɲɛsin Mali ma ala ka se ka Mali bɔ o bolo kan n'an bɔra yen kunungo bɛnkanɛ wale tigilamaw ye bɛnkanɛ ta ka ɲɛsin Fabakɔrɔ dugu dɔ ma o min kɔni kɛra a yirala k'a fɔ ko dugudenw kɔni tun taara malo gosi la donsolakaw n'a ma ye k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ ka dugudenw sɔrɔ k'u to ka malo baaraw kɔnɔna na donsolakaw kɔni bɛ wulikajɔ ta ka se ka taa lakana ta ka ɲɛsin dugudenw ma k'u to ka baara la k'u to o baara in na kunungo a yirala k'a fɔ ko u kɔni bɛ sɔmi ko la tuma min na jariwale tigilamaw kɔni poyela ni ka bɔ kungo kɔnɔnaw na ni ka na firi ni maa kofɔlen ninnu kan u ni donsolakaw kɔni karila ɲɔgɔn na a kɛla gɛlɛyaba de ye a yirala k'a fɔ ko maa ninnu kɔni tun ye maa caman den ye k'u tun bɛ se maa 200 bɔɲɔgɔnko ma u ye maa 4 bɔnɛ u ni na donsolakaw la ni ka maa 4 k'o jogi yaasa ka pereperatigɛ d'an ma Modibo Samake ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Modibo Samake Fabakɔrɔ. An ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko jariwale tigilamaw ni donsow karila ɲɔgɔn na a ko kɛra cogo di? Karamɔgɔ baara kɔni a gɛlɛyara yɛrɛ de jarike ninnu nana anw mɔgɔw de bɔ u bɛ taa malo baara la an t'u kɔlɔsi quoi malobɔlaw nana
balo ko jiya fana nana upera tura ya damine kana marfa mu bulu famu marfa daga tin ni ti ko keli ni marfa mu bulu beba kala tin ni no di bulu kamu nana ko da tin dama ke tanere jama'a di kamala dan dama din kan ne yasira jalsi ke damne amena na bitai kamala kan dama din kan ne na am jama ko na ni di an ay ko na ni re den kan re ni den amin ni am tango ba ala ke kino lo ko ni jira ba an mo na ni fa mo na ni banana aw ni ala ko ba barga da ko dana yaram de kino ke jama mu de kile boli ara bala la bera wala on daro ko de ke kile ni den manu yam se ma joli bojongo ma aw ba tuna ma wala ba tuna wallahi abu uti ma bolo fa su mena an din da bolo fa su do pati ku bora kena do be an gugu ke da sile se ku do su bora di am bu do ro mo be tu da era di sele di ko era ke da tu di ni mana am ma ni si wallahi ta mo be me mu ni di ala era di ba ka do kuma mu tera to ke mo na ni pana o mo na ni ni tura la o do zula ko yel mo do do na masmali do mo na ni tura be de yo mo no bana na ni tura da pana na ni be de ni wala en kala ma wala blad mo na la kana tigla ma wa wala ay wala blad ma anya na tiru te ko ba ay ni jabu be ran da na tiru te wala te sa ni te ta ko na te na ko na ko ni mo da mana ni mo yi na ko ubanga ni ma ba na ko ubanga de mana ni don ko ka mo ma di bu ni mo bara era ko point pati akoya gamana ba kam ni mo ne plan di era au ma tene de au ma tene bara ke no kire ni mo bara ke ni sa ni mo era da dan ne uru kan ni ti dan de ni anya kala de ya ne ba mo ya mo ni sa ni ni to ti ru mana ke ke ni mana de ni kana na amla de ka ti ro la de ko tera to ni da se ni na na to na na la ti ta ko ni sa ja ka ko ti ni amu ni fu amu ni ni le ta na mo ama ni tere de ka la de ta ni na de na ni te ma a ti na re a ti na to pa ti an ka da la ka an ji ala wala ya ala nitbe talike murbo samakela ya fotogo muna bela jelenki jigi ke alai ngam mi farauka jamana nyama alibi ku chesri yasa gelem banga jamana konnana ferega sika sorala ala kanga jamana basiki ninga kulusuma namborai dongono ga jaglumbe na fa movement bangina son o jekulu ni ukon ya yira ka fo ko Umar Margo no e parti sari nyama e kai kuma do taga nyeshi oluma ko lu kono me kangarma dakaye ninga ka folo ninga ka laban kolo be min fo Umar Margo ye abaka politiki barawla nga min ye shew ni nyonche kuma kaka dabo ola krengrana olu dogonon olu flaw ni nyonche kaka dabo ola uga nyama no be talge Amidu Jemendila ale ba nyefa ngalame mouvement bagine so kuma kando kala se awma o gela konnana an dasera ma kachaya fanga ya anye kantui faso anye kantui mali anye kantui o de konnana pour que angana to jugu bolo anyam farangoka kan ke kuluye abu famu mako mouvement dana masako faso mbese ga lakana abse ga kisi jugu bolo tugam ton sigra o de kam fen chama fora nga munte ka fo anga dugu be jeni anga bagan koni akeble apetara adama demunu sara hake foi tala nga ni ben ata ama mali famauye ka bo ka fo yoro do la hali ala ka hina ka sula ama fo mali famau dongodo ambe shukasila dongodo kosa na Umar Marko abora ka kalo kando fo amajanye bi amajanye sini Umar Marko ando ko ne ba don bi kote kamni ambe lisila wati mun o ya soro ay ayam nyamoy wati ni ko anga kale arma dena maliko na anku man kale Umar Marko nga katanya fe anya e ka fo mate mo bisega ka kala sene mo abe mebi ay president nyine sian jula maso député ya aya nyini tumado ba akechwa dola ka latima nga kosa na binin lo akoka abe wili yoro nyini na ba ka wili yoro nyini akata nyini famore fa kana dado kado ni flow ni wati Umar krefe ma do be ka kuna fuli jugu do dama dono ni flow che Umar fana be ko taka para kenai aka sabali akudabla ambe kangarde dai akadabla na be kangarda kame akadabla na ta me fana akadabla muna kamna yin ko indamina ama delika ye Umar ye dofo anga furuka chani munun kera an fanfɛ dɔgɔnɔ dugu la an ma deli ka Umar kuma kan nga ni koni dɔ kɛra an balima fɔlɔ ta fanfɛ a ka parti mɔgɔ minnu b'a kɛrɛfɛ u bɛ kuma surugu ka don a da kɔnɔ a bɛ kuma kalo kan minnu fɔ nin ka k'a laban n'i bɛ parti sigi i b'a sigi bɛɛ de ye n'i bɛ fanga ɲini i bɛ fanga ɲini bɛɛ de n'i bɛ ka kɛlɛ kɛ o kɔnɔna na i b'a kɛlɛ kɛ ni bɛɛ de nka ka dɔw ta ka dɔw to yen n'a m'o dabila an fana t'a to yen o don a ye nkalon tigɛ diɲɛ bɛɛ y'a mɛn ko ale ka tɔnden dɔ ko
a balema dɔ minana donso fɛ k'ale k'u ma a ye telefɔni di donsokɛ ma ko telefɔni dira ma ko donsokɛ ko a fula tɛ wa ko u y'a tɔ lase Umaru n'i ye silamɛ i ma kan ka nin kuma sugu bɔ i da kɔnɔ n'i ye hɔrɔn ye i ma kan ka nin kuma sugu bɔ i da kɔnɔ hali n'a kɛra a ma kan k'a fɔ san ko a ma kɛ o fɔbaga t'ale ye nin ko in mun b'an da la dɔgɔnɔ ko tɛ fula ko tɛ an y'o fɔ an ka kuma bɛɛ la ko in bɛ yɔrɔ min maa jugu de nalen don minnu bɛ k'an kɛlɛ wa an tɛ sigi u k'an kɛlɛ an tɛ sigi u k'an kɛlɛ an wulila de k'an kɔgɔ don u kɔ la ni maa o maa tɛ se k'an dɛmɛ o kɔnɔ a k'an ye k'an to yen maa o maa n'i tɛ se k'an dɛmɛ an ka kɛlɛ in kɔnɔna i k'an ye k'an to yen i kana i da jugu don an ka ko la parce que olu de bɛna kɛ sababu ye ka kɛlɛ in tɔ juguya Umaru Mariko n'a ɲɔgɔn na an ma politicien tɔw kumakan mɛn hali n'u b'u ka ko la u b'a kɛ kɛrɛfɛ mɛ Umaru nin t'a fɔlɔ ye nin t'a filanan an ka refusé joli bɛ pays dɔgɔ na a ka dɔrɔmɛ ma se yen a kumakan ma se yen a ka ci ma se yen an ka refusé joli bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan joli bɛ Sanakɔrɔba joli bɛ Bamakɔ da fɛ an ma deli ka Umaru Mariko wulitɔ la ka se yen nka a bɛ mun na tɔw ta fanfɛ an ɲɛ b'a la a k'a jija a la nka a kana a lajɛ k'a bɛ an dɔgɔya ou bien ka kuma ta k'a lase an ma mun bɛ an ka donsow lagosi mun bɛ dɔgɔnɔw lagosi mun b'an ka siya lagosi Umaru ka dɔgɔ dɔgɔnɔw lagosili ma Umaru Mariko i ka misɛn dɔgɔnɔw lagosili ma nin ka k'a laban a kana se fila ni dɔwɛrɛ kɛra kɔfɛ i fana b'a dɔn ko dɔgɔnɔ ye mun ye i bɛna dɔn ko donso ye mun ye an b'aw ladɔnna k'a fɔ nin tun bɛ tali kɛ dɔgɔnɔw ka jɛkulu min n'a fɔ ma mouvement Banginɛ sɔn o ɲɛmaaba Amidu Jemeni nin don ale ka seereya ye ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye Senukaw fɛ yen nɔ dugukolo ɲɔgɔn sama dɔ kɔni bɛ yen nɔ kabini Kumanijan ko Abubakari Njaye ko kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ta yɔrɔ dɔ yɔrɔ in ye hectare 5 ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ yɔrɔ in kɔni a falen don maaw la so jɔlen bɛ fan bɛɛ maaw sigilen don yɔrɔ in na nka ko a nana ni sɛbɛnfura ye k'a yira k'a fɔ ko sini k'a bɛna nin yɔrɔ ninnu kofɔlen ninnu ci Senukaw kɔni bɔra kunungo k'a yira k'a fɔ olu ka yɔrɔ n'i y'a citɔ ye ko fɔ olu su Senu dugutigi Zan Kulubali ale b'a ka seereya di an ka lamɛn ne tɔgɔ ye Seru Zan Kulubali an bɛ kɛnɛ min kan bi an dusu kɛnɛ de kan sabula dɔ nana papier d'a ma k'a bɛna an ka yɔrɔ ci vendredi donc an ye population wele ka journaliste wele k'a kibaruya cari diɲɛ kɔnɔ diɲɛ ka kibaruya mɛn binganni wale min don adamaden sigilen bɛ yɔrɔ min na san 21 san 25 dɔ bɛna k'a ka titre y'o ye k'a b'o ci alors mairie ye yɔrɔ baara ka di an ma gouvernement yɔrɔ bɛɛ ka titre ka di communiste de mairie ma n'a hakili ni kɛlɛ ko don a bɛ se mairie de la o mairie ka papier b'an bolo notification bɛ yen permis bɛ yen o bɛ population bolo ni nana sɔrɔ i ka yɔrɔ occupé len don o jɛgafɔ n'o jɛgafɔ tɛ ko la fɔ i bɛ fanga yira anw na a kɔni a bɛ yɔrɔ ca an su kan an tɛ jɛnna bi an tɛ jɛnna si Yasɛni plateau ye bakari cɛ a ta ye cɛ 5 ye e ka filɛ bani ni jɔla k'ale to min a ye tile 8 de di k'u bɛ yɔrɔ ci vendredi le 19 k'u ka wuli ka bɔ ka dugukolo donc o dusubakasa de b'an na binganni wale min bɛ ka kan Senegal dugukolo ko la an tɛ jɛnna de quartier tɛ Bamakɔ yan min ka kɔrɔ Senu ye o tɛ yen n bɛ welema daminɛ Mali faamaw ye u ka fara sa an sɛgɛnna e dalen muso kɛrɛfɛ muso kɔnɔma don ko yɔrɔ bɛna ci sini ni ala fara muso kɔnɔ bɛ ci gɛlɛn bɛ jamana kɔnɔ bɛ yen e ni so jɔ ko e bɛna ci ka bɔ yen i bɛ taa min don e ni jɔ cogoya min na e yɛrɛ b'a dɔn mais de grâce an ma ɲini katika ko farana problème bɛ Senu kati de don e ka dugukolo b'i bolo i k'i yɛrɛ ta fan wɛrɛ i bɛ taa papier d'u ma u bɛ mɔgɔ bila ka taa yiri la san 40 kɔfɛ o kan ka kɛ yan le deuxième national de la police le deuxième national de la garde républicaine la gendarmerie o kana garde bila mɔgɔlankolon kɔ u kana ka yɔrɔ ci an tɛ jɛnɛ trop c'est trop n'u m'a dabila an b'a muso n'a den na don so an b'a kɔrɔlen kɛ n'i y'a sɔrɔ agent min kɔrɔlen la y a pas de problème n'u tɛ kɔrɔlen n'u ye min ye o ye kungo ye wa dogolen tɛ o a bɛ so kɔnɔ ye n'i ma bin a kan n tɛ fɛn k'i la o n'i ye binganni de ye o mɔgɔ bɛ yɔrɔ kɔnɔ sa joli e bɛna i ka titiri e ka nin so filɛ bani k'e bɛna ci ko e ta don mɔgɔnin kelen se ka taa a bɛɛ jɔlen don yɔrɔ jɔ k'a e to min dɛ o t'ale bɛ min donc Senu nafa ma yɔrɔ ma caman yɛrɛ ka papier ka formation nafa nalen de o de don wa a tɛ sɔrɔ ni tun bɛ tali kɛ Senu dugutigi la Zan Kulubali o kɔfɛ min ye commune 6nan maire ye maire min ɲɛsinnen bɛ dugukoloko baaraw ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɛlen min filɛ nin ye ko u n'a delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan 1 na nin waleya kelen na k'olu yɛrɛ tun kan ka nin maa kofɛlen minɛ ni k'a datugu ko n'i ye Senu ta k'a lajɛ bi ko titiri tɛ se ka bɔ Senu dugukolo la ko Senu dugukolo kɛla titiri foncier a mɛnna ko nin maa kofɛlen filɛ nin ye k'olu tun t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka segin ka na nin waleya in ta ka ɲɛsin ninnu ma an ka maire lamɛn n'o ye Baba Sanu ye Senu ye titre foncier de État ye titre foncier de la Senu bɛɛ la arrêté mun dilanna an ka o titre ministre 6 de y'a signé Senu titre foncier donc mɔgɔ si kelen ka titre kelen i ka jɔnkɔnɔni u b'a fɔ cogo min na i ka titre privé tɛ se ka yɛlɛ o kan parce que n'i y'a ye État ye o titre di Senu ma Senu yɔrɔ si tɛ yen ni État ma titre bɔ la k'a di Senu ma n'i y'a ye mɔgɔ kelen bɛna tuguni c'est que ça veut dire que ko b'a jukɔrɔ nin cɛ nin an b'a dɔn an b'a kalama a bɛ san caman bɔ kuma min b'a da sisan a balen don an yɛrɛ la parce que an ye ɲɔgɔn sɔrɔ gendarmerie la u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Kaɲɛ gendarmerie yɛrɛ de ye domaine ka ɲɛmɔgɔ minnu ye inspection u ye olu de bila k'a ka papier ta k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ mun don fɛsɛfɛsɛ min bɔra a kɔnɔ n'a tun y'an diya a don yɛrɛ yan'an ka bɔ gendarmerie la an tun kan ka yɔrɔtigi nin de minɛ ka datugu parce que sɛgɛsɛgɛ la a yirala k'a fɔ
papier b'a bolo kalon don titiri b'i bolo sɛbɛn minnu ye titiri créé o ye maa wɛrɛ tɔgɔ ye n'o bɛ bɔ dugu wɛrɛ la fo samaya o san damadɔ cɛ tunu n'anw na parce que an de kun kan ka plainte ka kan k'a minɛ tigi ni jalakitigi o ka dɔn ka bɔ mɔgɔw la titiri foncier tɛ ko fɛn gansan ye ni mɔgɔ bɛ yala yala n'a ye tɛ ko yayin ta yayin ka na dugu sɔrɔ ko n ka titiri k'a sɔrɔ dugutigi t'a kalama maa t'a kalama jɔnkala ala k'an kisi o ma balawu dɔ bɔra la sɛbɛnja fo nin tora la ko ne ko hakili sigi a tɛ ci parce que an fana an ye jugement ye an ko an ma sɔn anw de ye miiri an de y'a da o ma a ye dɔw wele ka olu ka yɔrɔ ci vraiment an fana ye cɛso opposition kɛ vraiment a tɛ n'o kɛra action bɛ jɔ ni tun bɛ tali kɛ commune wɔɔrɔnan maire min ɲɛsinnen bɛ dugukolo ko ma Baba Sanu ni tun bɛ tali kɛ ale ka seereya la an bɛ min fara nin kan jamana ɲɛmaaw u ka jamana in titiri ko u k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ titiri kɔni suguya bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɔ jamana in kɔnɔ wa jamana in dugukolo ko man ka tilan bɛɛ titiri de nɔ ye an yɛrɛ bɛ dɔw seereya k'a fɔ titiri dilanna yɔrɔ dɔ la titiri dilanna baara yɔrɔ min na titiri dati ka kɔrɔ n'o baara yɔrɔ yɛrɛ ye o ye dabalibanko de ye dɛ u bɛ taa titiri dilan ni ka dati fu kɛ a la ka taa bin maaw kan o sigiyɔrɔw la fɛɛrɛ ka kɛ nin waleya min bɛ ka ta ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma gɛrɛnta min bɛ jamana in kan ka sababu kɛ titiri ye dugukoloko la caman ka se ka bɔ o la ala k'an ka jamana suma k'a basigi n'an bɔra yen a bɛ tile 2 bɔ bi bɛɛ ni baarakɛlaw olu kɔni y'u ka mobiliw jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulikoro sira la bɛɛ minnu bɛ taa cɛɲɛ cɛ Kulikorokaw fɛ yen nɔ ka na Bamakɔ kɔnɔna na olu kɔni y'a jira ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye sariya dɔ de sigi sen kan ko bɛɛ ni kɔni n'a nana sani a ka don Bamakɔ da fɛ ko bɛɛ ni k'a n'a cɛnjɛ a bɛ pese hakɛya dɔ de fɔlɔ ni dɔ faral'o kan i b'o wari sara olu kɔni y'a jira k'olu tɛ se ka taa o sira fɛ ko k'a sababuya kɛ olu bɛ cɛnjɛ ta yɔrɔ min na peselikɛlan tɛ yen nɔ olu tɛ cɛnjɛ pese ni k'a da dɔn ne olu bɛ don n'a ye ko a ka pese k'o ye gɛlɛyaba ye olu ma u ye mobili kɔni jɔ u ka ɲɛmaa n'o ye chauffeur ka syndicat ye Mokhtar Keita ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Mokhtar Keita chauffeur syndicat depuis kun 17h an jɔlen bɛ yan parce que u ye fɛn dɔ d'an kan an tɛ se min kɔrɔ o ye jumɛn ye kunna sini ne sigilen bɛ an ka BFR dépôt yɔrɔ la pièce directeur ne wele a ko bon a gouvernement ye décision dɔ bɔ n ko décision jumɛn ye a ko bon ko peseli bɛna daminɛ n ko ma ko peseli bɛna daminɛ au moins u k'a f'an ye an k'a fɔ an ka mɔgɔw ye mais n'a nana co an ka tan ni cogoya la a ma nɔgɔ donc ko problème t'a la comme e ye ciden ye ne fana ye ciden ye donc a bɛ se ka tan di ne ma pour que an ka se k'a fɔ an ka mɔgɔw ye a ko non ko tant ko t'a la ko gouvernement ka décision dɔ donc a bɛ kɛ fana ko problème t'a la donc kunu an wulila ka se a yɛrɛ ma yan an bɔra kunu fo 16h bon an ye kuma caman fɔ ne y'a ɲininka ko bon a bɛ daminɛ waati jumɛn a ko bon heure 1 t'a la ko b'u ka basigili minɛnw dɔ labɛn ko n'a banna waati donc k'u bɛ a baara daminɛ ne y'a fɔ chauffeur ye n ko bon baara in bɛna daminɛ n'o ko problème t'a la donc a daminɛ 17h mɔbili fɔlɔ min k'a ka yɛlɛ ko mun bɛ yen ko n'o k'a ka pese a ko bon ko ɲɛnɛ k'ale tɛ se ka pese donc a ye mɔbili jɔ kɛrɛfɛ bɛɛ jɔra donc an bɛ yan depuis kun 17h fo sisan ne yɛrɛ sira yan mɔgɔ caman sira yan an ka mɔbili kelen dɔ bɛ yen o pesera kunu basigili y'a minɛ 17,000 o ye basigili sɔngɔ dɔ la a kan ka pénalité min sara bon cɛncɛn yɛrɛ a bɛ taa cɛn fɛrɛ bugan sugu la 24,000 bon ni ye pénalité 17,000 fara 24,000 kan o ye joli ye 41,000 bon yɛlɛma i bɛ tɔ fɛn cogo di sisan mɔbilitigi ka wari ma sɔrɔ gazoli sɔngɔ ma sɔrɔ pilifila ka wari ma sɔrɔ kuma tɛ sɔrɔkɛ ta ma donc e bɛ se ka taa o cɛncɛn i bɛ tɔ fɛn jɔnni ma jɔnni bɛ se k'a san normalement n'i bɛ mɔgɔ pese i kan k'a fɔ ye bon i ka mɔbili poids ye nin hakɛ ye bon nin hakɛ n'a faralen kun i b'o wari sara bon o ma fɛn f'an ye o la i y'a faamu an kɔni balila k'a dɔrɔn k'an ka pese k'an b'a sara n'i yɛlɛla ka tonne 1 pénalité ye 20,000 francs ye bon an kɔni y'a yira k'a fɔ vraiment a se t'an ye an tɛ se k'a sara mais o pour le moment kɔni ma fɛn f'an ye fɔlɔ an kɔni jɔlen bɛ yan an tɛ mɔgɔ neni an tɛ mɔgɔ dɔ ka kɛlɛ t'a la foyi t'a la depuis ko n'an bɛ o cogo la fo sisan waasi foyi t'a la parce que an tɛ se k'a sara degun min don an bɛ se k'a degun kun hali ni sisan ni mobili dɔ yɛlɛla basigi la sisan ni basigi la min na hali 5000 k'a fɔ ko a wari bɛ sɔrɔ a sɔrɔ ko kun k'a sara a tɛ yen cɛnɲɛ in filɛ nin ye si kelen tɛ yen min bɛ taa cɛnɲɛ sariya dangan na min b'a fɔ ko ne ka cɛnɲɛ poids ye nin hakɛ ye parce que an tɛ poids dɔn parce que basigi t'an bolo n'a sɔrɔ basigi b'an bolo dangan na an bɛ se k'a pese k'a fɔ ko bon nin poids ye nin hakɛ ye mais basigi tɛ an t'o kɛ. ni tun bɛ tali kɛ chauffeur ka syndicat la Mokhtar Keita o kɔfɛ ministre min ɲɛsinnen bɛ sirabako baaraw ma n'o bɛ tali kɛ Madina Sisoko la ale ye kuma dɔ ta ka ɲɛsin nin waleya ma k'u ka fɛɛrɛ kɛ ni baara min n'a sigilen filɛ nin ye sen kan ko jamana wɛrɛw y'a sigi sen kan ko wele bilala an ka jamana ma an ka jamana fana ka se ka baara in waleya an ka Madina Sisoko lamɛn. kɛrɛfɛdugu ninnu olu y'a daminɛ olu ye ci bila an ma ka sɛbɛn k'o ci an ma k'an ka fɔ an ka mobilitigiw ye an ka donitalaw ye ko sisan waati sera olu tɛ se ka tɛmɛ ɲinanga n'olu m'a don ba la donc anw minnu bɛ yen ni minɛn tɛ bɔ anw fɛ yen anw bɛ taa minɛn ta jamana wɛrɛw la n'olu y'a don ba la n'an ko k'an bɛ to kɔfɛ an bɛ kɛ ngɔn kelen na bila ye donc o de y'a to an ye an balima transporteurs wele komi olu yɛrɛ b'an ka minisiriso in kɔnɔ an y'u wele an sigira an ye hakiliw da jira ɲɔgɔn na an k'u k'a lajɛ misidennin kana jɔ birimina lankolon kana to u ka tɔ to walasa jamana tɔw ye donna min kɔnɔ mali kana kɛ
kɛ dengɛrɛfɛ ye Mali fɛnɛ ka don a kɔnɔ o la an ye baaraw caman kɛ an bɛnna kelen kan sisan ni nana sariya kelen bɛ k'a fɔ ko min ka to mobili kɔnɔ ne y'a sɔrɔ e tɛmɛ n'o kan jateminɛw b'a jate tɔni o tɔni wari hakɛ dɔ bɛ yen e b'o sara n'i y'o sara an y'a daminɛ de la i bɛ tɛmɛ mais n'a nana se waati dɔ ma an ye kalo hakɛ dɔ di ɲɔgɔn ma n'i seginna ka na ni tɔni caman ye hali ni wari b'i bolo k'a sara i b'i ɲangi i bɛ tila ka segin n'a ye i bɔra n'a ye yɔrɔ min ka taa bila yen walasa i ni tɔni hakɛ bɛ segin mais an y'a jateminɛ nin baara in yɛrɛ min filɛ a nafa b'an bɛɛ kan mobilibatigiw filɛ ni mobili fara k'a dan tɛmɛ chauffeur min b'a boli a bɛ se ka kɛ sababu ye ka chauffeur sɛgɛn n'a kɛra chauffeur sɛgɛn sababu ye ka chauffeur sɛgɛn ni chauffeur sɛgɛnna kasara minnu b'o kɔfɛ an b'a dɔn kuma dɔw a siraba ka kasaraw hali ni ko bɛɛ bɛ bɔ a la ni u bɛ minɛn kɛ mobili min kɔnɔ mobili sen pinɛ minnu b'olu kɔrɔ e b'a dɔn n'a fara k'a dan tɛmɛ pinɛ ninnu fɛnɛ ma jate ma minɛ ni a kan ka doni hakɛ min ta dɔw ka pinɛw bɛ ci donc o ye kasara y'u ma mobili yɛrɛ karasɔri nɛgɛ de don nɛgɛ fɛnɛ jate minɛna ni hakɛ dɔ ye n'a tɛmɛn'o kan karasɔri b'u fara o bɔra yen n'o kɛra mobili min bɛ yen n'i ye hakɛ don a kɔnɔ ani mobili min bɛ yen n'i ma hakɛ don a kɔnɔ olu ka garage la dɔ tɛ kelen maa bɛ dilanli la mobili min don n'i y'a fa k'a dama tɛmɛ o bɛ dilanli la donc n'i y'a dan hakɛ la je crois o nafa b'i yɛrɛ kan anw yɛrɛ minnu bɛ yen n'an ye siraba ninnu dilan n'an b'a fɔ o ma ko goudron o siraba ninnu bɛ jateminɛ de kɛlen don a la doni hakɛ dɔ bɛ yen mobili ni chargelen a man ka tɛmɛ o kan n'a tɛmɛn'o kan a bɛ kɛ sababu ye an ka siraba ninnu k'u tiɲɛ ni siraba ninnu tiɲɛna siraba ninnu jɔra si hakɛ dɔ sisan hakɛ dɔ kama n'a tiɲɛna siɲɛ kelen a dilanla tiɲɛna siɲɛ fila a dilanla tiɲɛna siɲɛ saba a dilanla a tɔ laban siraba n'a kan ka san 10 ye a tɛ tɛmɛ san 5 kan donc o de y'a to ne y'a fɔ n ko fɛn nafa tɛ bɔ ka ban ni tun bɛ tali kɛ Madina Sisoko la a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na sanfɛ kalandenw n'o ye université kalandenw ye olu kɔni bɔra ni ka nisɔngoya taama kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni mago bɛ kalan na dɛ k'olu tɛ ka kalan kɛ kabini kumanjan k'olu ka siniɲɛsigi dun gulolen bɛ kalan na olu tɛ baara la kalan tɛ ka kɛ nisɔngoya in kɔni kɛra kabala ka na fɔ kalaban kɔnɔna na an ko a maa dɔw lamɛn. On a faculté la depuis 2018 avec les perturbations inutiles, coronavirus faralaogan. Jusqu'à nos jours, on met deuxième année de la troisième année d'amener. Donc ça fait mal. Grève d'amener, ça vaut 6 mois, 7 mois comme ça. Mettez nous dans la grève d'amener, qu'au air supplémentaire et les consorts. Arrête donc à faux, au air supplémentaire comme c'est assez matou. Ou bien à trouver pour la faculté d'Atouré. On ne peut pas calama. Un meeting ou un conférence ou un démarche ou un bora ministère ou là. Un point y a ma foi soro. Bien à ça ka faranyo ga ngam songo ayira. Pour les jamana mo fana ko fla ona. Sans plaque la signo na madi étudiant. Am ngana ko la ngana kala de kama. Ma problème be jamana ko bi a fola kala koyi. Jama nyamo kan a nyanyini bi kan bla an ka kalanke. So so fana ka nyini na aka nyini kwa an ka do classe ko na an ka kalanke am mo bo doron na. Étudiant mo bo doron na. On n'est pas étudiant pour rien. Am me grabula am se ka fo kwa bo kalo wolon bla bo. Am se ka fo ko sanre parce que am ta amena. Anana ke alaba kara grabu illimité. Ya jatemne. Ko nga che ko kalande aka kalo wolon bla so do ci ate kalana. Abe maso ngo ko abe kalana. Atena barage baram nafa kalan fana tina ba. Ya jatemne shubu ga korwa amanogo. Aforogo diplôme nyere. Ba ire ate jamana barafo ese nga che abe munke. Ai ugato nga che nga kalanga namta kam nyanyi nango nyanyi. Ate paraga ate kalanga fana ga galan donne ne to Abdoulaye Bono kadame 2017 kana bla po minana on sami congé là on a vraiment sans savoir que classe que on a non mais c'est pas bon mais on a besoin de la signer mi kan wa non yanga signer de keto ko ampora kataka wala sa anga kalango to ka nyena bo kwa ni tun bɛ tali kɛ kalandenw ka seereya la ko f'u ka kalanko ka ɲɛnabɔ tiɲɛ don u ka hakɛ kɔni de don u ka se ka kalan jamana ɲɛmaw u ka wulikajɔ ta k'a lajɛ Mali kalanko a bɛ se ka sigi sen kelen ka cogoya mun na yaasa malidenw bɛ se ka kalan bɛɛ lajɛlen ka hakɛ i ka se ka kalan ye Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen nɔ sifinaka dɔ kɔni ye maa dɔ ta moto la ni ka t'o bila damanda la ale segitɔ maa dɔ kɔni nana ni ka na sira da ale ɲɛ ni k'a ka moto minɛ k'a ka telefɔni minɛ k'a ka wari bɔ a kunna ni k'a siri k'a da kungo kɔnɔ ni ka taa n'u yɛrɛ ye a yɛrɛ sera ka fɛɛrɛ kɛ ni k'a yɛrɛ foni ka se ka na dugu kɔnɔna na yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma Mamadu Traoré kɔlɔnjɛba ale ye wulikajɔ kɛ ni ka taa ɲininka a yɛrɛ tɔgɔ ye Adama Konate an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Adama Konate ne bɛ Kɔlɔbaya ne taara mɔgɔ bila damanda la ka se ka na ne nana taa bɔ nsinani Buruma cɛ kɔ min bɛ yen i tɛ se ka i filɛ ka digara ten donc f'i k'i sɛnɛ sumaya ka jigin donc sisan ne nana se o yɔrɔ la dɔrɔn ne ye ralentir cɛ dɔ bɛ tu kɔnɔ ye a ye ne sɛnɛ ko he n bila ɲɛfɛ ne ko n ka cɛ min kɛ mɔgɔ min bɛ sufɛ n y'o bila ɲɛfɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔ fila bɛ ne ɲɛfɛ donc olu fila bɔra ka na fara kelen kan
donc zara ta wele na sa ta ne kura ko dara ni kana ka mi ga ke na na bu na se ni ndangona ka do ko ne sa tara na ga mutu ne ga ware kala ko sampo ne ra ri jangere ayara claro ni so ne samra bon zara ka ke ja ko ku na ngi sa na sa do na wala ka sa ke ni ni sa ku ni ka ne la tu mu wa sa ba ku masike ne kala ni la do fulani masike ne la masike ndoro so ni tume talike adama konatela ame do de ke ala ga bela jilen do ko jugela nu kalo dibla nan boray maldon gon chama hagilla ga fako coronavirus bana gon ka bana jamana nyamaw kregera la docteur la ka ul gon ya ira ko coronavirus bana ka ma bana ko coronavirus bana be ko kregera la ko ni wati yere la ko coronavirus bana ka ba kotroma bo kamna anga hospital ba no hospital ge ponji la ka fra hospital jumali ga o nyama olu buga hakilna din wala ga angulame o hakila bana tara ka swamata ambe yoro mna sisa bana be communauté konal la alors que dépistage munu be ke o chama e voyager roulé donc positif munu beta ulu beta kaira ka ke comme alors que épidémie avec awara communauté konana o fembe a charneno ça c'est sûr donc flana mumbe a charna et puis mo ye bolojigi tangani fanfela la il faut que malien ka famu ko banani halsa banani mbea femu fora jusqu'à preuve le contraire vaccination drone de pisa mo bali ka fo kipsa forme grave nunge vaccination te mo bali ka sa vaccination te mo bali ka banani ke mais ni vaccinera en tout cas banat nasira dadi model do ni kila son fin biseko kala dali noya ani kanye o bébé et réanimation ba fa non li wulon fla équipement minunganga ke réanimation konana ou équipement B urgence covid fana lipa ou fana bien non bon la dali yere hospitalisation ordinaire ou fana placé kemeni placé temps fana bien non bon frau be di mroma utas abe duma gouvernement de ko ka duma fu dumni be duma nitme talike anga docteur nyama do ga shira la ko bela jelengi koloshi coronavirus banana ya samse ka kishini bana jugu ma jugu mina ala ga ni bana daga taga banga jamana kono namboray from belebele do kon sigila singa anga jamana kono na kunungo muso ga josharia kama ni barayin sigile no singa kle sababarado ya saka priorité dama anga nyama do ga shira la me anana yira ka fo cheni muso ni ya ye jamana ka yirwa cheni muso ba kon be jore be yira be ni jo sendu cheti seka muso placita muso fana tiseka che placita be ni joro mi do na fo ma genre moko yodi nyagami ko bla ka ko muso ko dron genre te muso dron genre cheni muso benika hake beni joro ya fora moko ma ko féminicide dron moko be sinka ishitane la made kwa moko be sinka ijine jugula made ko ibe fe ka ko jugu wuli yorola nga féminicide we féminicide muso ka dadia na nyini mbakadi gelea be ina fo 7 jumaun de be se ka ta ka fo ko wala sa o gelea ka dadia muso la saria 5 jumaun de be se ka ta wala sa o be dadia muso la donc on y est muso ka dadia na nyini mbakawdi ambe wati mi ko sisa ina fo ko transition wati muso ka kumakan ka se kalame muso kan ka se kalame anu ka se ka feroke mimbato amena fere munu tike olu ka se ka do seben kono munu bato damakenya de ke chew ani muso chela muso ayere de aramadiya donc génétique yere tiseka épanouir ni muso te donc ka muso deme u ka kelela moi je pense que obligation de don chebela jelenka ni tume talige musolaka la muso munga baranya shinime musolaka ka josharia nyinini ma ame do de ke ala ga ni baran sabati anga jamana konnana muso ka se ka to wa hake konnana namboray ni wati labanu konna yira la ga foko taxi bolaw ni moto taxi ni bolbaga kulu koni ko furugu buni nyonche moto taxi bolbaga mo lip taxi bolaw ya yira ga fo kolu kon be ga gelea ta ka nyeshulu mare kregere la prix ko ta fana no musaga e kolu kuma mata prix $, ko moto taxi bolbaga kolu kon be go ta prix sugu bela kolu ga prix tien alulu te ko ga recette sorble Umar Musa Kulubali ale hagli jagabo ken koina ko fere do kanga soro ni koina yasa beb se kita soro tugumna anga Umar Musa Kulubali lame ne to Umar Musa Kulubali bi kuma won nga cha taxi bolo ni telman bolo ni nyonche bi kun e ba yi ko de moto taxi ni mobile taxi gela mumbu chebi gela bado nga solution bala sabu anya ka fo mobile taxi bolo ya ira ka fo depuis moto taxi ni mboli ndamnena akera gela bayo uluka barakonna na ka sababu yake moto taxi bolo ube mauta prix dola ka
ka taa u bila yɔrɔw la ni mobili taxi bolaw don olu kun bɛ maa dɔ ta 200 ka taa yɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ bi moto bola ale b'a ta 60 walima 100 o kɛra gɛlɛyaba ye mobili taxi bolaw ka baara kɔnɔna na o kɛra sababu ye mobili taxi bolaw yɛrɛ y'a ye tiɲɛna marchew tiɲɛna u bolo wa u y'o jateminɛ u tila k'a ye olu bɛ papier min ta gouvernement yɛrɛ bolo san kɔnɔ o wari ka ca ni moto bolaw ta ye mais k'a ye marché tiɲɛnen filɛ cogo min na bi olu dun tɛ ka sɔrɔ kɛ bilen mun bɛ ka sɔrɔ kɛ olu ka papier tata wari ka ca ni olu ta ye o siratigɛ la an ye mobili taxi bolaw dɔw ka kuma lamɛn u y'a yira k'a fɔ ko a ka d'u ye gouvernement ka dɔ fara moto bola ninnu ka papier ninnu ta wariw kan bon an bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la u ye kuma min fɔ tiɲɛ don an b'a dɔn k'a fɔ u m'a fɔ moto taxi bolaw ka juguya sira fɛ mais o ye fɛn min ni o b'a to moto taxi bolaw u bɛ client mun ta o b'a to u bɛ se ka dɔ fara u ka prix kan cogo min na walasa taxi bolaw fɛnɛ ni moto bolaw u bɛ ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ sabu i bɛ maa min ta prix sugu dɔ la n'i y'a ye kalo e kan ka wari min bɔ ka don vignettiw ni carte grisew la n'i y'o bɛɛ jateminɛ ni recette ni essence ko o b'a to i bɛ mɔgɔw ta prix sugu dɔ la k'a f'u ye diɲɛ ko bɛɛ n'a a waati don nka an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn na faamu bɛɛ k'i dahirimɛ sɔrɔ sabu n'i y'a ta k'a lajɛ moto taxi ni cayara bi dɔwɛrɛ tɛ baara tɛ jamana kɔnɔ a caman yɛrɛ diplôme tigiw ye mais baara de tɛ yen ninnu bɛɛ n'u ka baara si tɛ si contour la mais an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na bɛɛ ka se k'i dahirimɛ sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ ni lakanabaliya tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi o ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin moto taxi bolaw ma lakanabaliya sabu an y'a ye tile 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko moto taxi bola dɔw yɛrɛ ko maa 3 de bɔnna a nin na dɔw ko maa 2 mais 1 bɛ yen k'o ma sa an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka sariya sen dɔw ta moto taxi bola mun bɛ moto boli su fɛ ka heure dɔ sigi n'o heure sera ka ban moto taxi ni kana ye kɛnɛma bilen maa si kana moto taxi boli ka tɛmɛ 21h walima 22h kan walasa u ka lakana ka se ka sabati parce que an y'a ye k'a fɔ bingani fɛn tara ka ɲɛsin moto taxi bolaw ma an y'a ye a bɛɛ kɛra sufɛlaw de la est ce que yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ ko hali ni gouvernement y'o fɛɛrɛ sigi sen kan ko moto taxi bola bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o labato wa sariya min tara jamana kɔnɔ ko k'o labato sariya kelen de b'a fɔ ni maa min m'a labato ani ɲangi ka kan polisilakaw ka baara fɛnɛ bɛnnen don ma ka mɔgɔw bila u ka sariyaw labato donc ni polisilakaw ni moto taxi bola min ye ɲɔgɔn ye a fɔra ye k'e ka moto boli jɔ 21h walima 22h e dun bɛ kɛnɛma dalu jumɛn de b'o la donc u b'o kuma kɛ ni tun bɛ tali kɛ Umaru Musa Kulubali a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kɔlɔsima ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye AVPS o jɛkulu min n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ muso cɛsabaatɔw ka fara maa lojuratɔw gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ u bɛ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin o ma kofɔlen n'u ma dɔw furankɛ tɛmɛlen na u ye birosigi baara dɔw kɛ tabakɔrɔ Mohamed Samake tun b'a kɛnɛ kan ale ye sira min sɔrɔ an ka sira dɔw lamɛn ne ye Madame Keita Jaraba Keita je suis la présidente de la Fédération des veuves militaires et paramilitaires du Mali donc ni an nalen ya sɔgɔmada in na an nana salle de travail dɔ de kɛ ka na prise de contact kɛ o sababu bɔra jɔn na Madame Jara Kante ba ale ye diaspora malien a taara an ka forum na a ko vraiment aw ka jɛ y'a diya parce que ɲɛbaw la aw ye baarakɛlaw de y'a faamu baarakɛla kan ka encourager de donc sisan nɔ an ye échange d'idées dɔɔni kɛ a y'a invité sɔgɔmada na nka an bɛ fɛn la selon nos programmes an b'o bila ka na o de an se yan nɔ mɔgɔninfin hali kunturu kɛlɛ ala de bɛ se jɔn kɔrɔ gouvernement bɛ dɛsɛ don dɔ mais n'i yɛrɛ baara kɛ n'i wɔsi don i tɛna dɛsɛ dɛ. ne ye Madame Jara Kanteba Kanté ne sigilen tɛ yan nɔ ne sigilen bɛ France de depuis 91 ça fait 31 ans en France social n b'a kɔnɔna na parce que je m'occupe de personnes âgées aide à domicile mais occupe de personnes âgées là j'ai fait des années dedans je travaille avec plein de pathologies donc maintenant ça m'a donné beaucoup d'idées comme le caman dɔ a kɔnɔna na a ka di n ye ni nana faso la ni n bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogoya min na o dɛmɛ ye mun ye n y'a ŋaniya ka cɛ minnu cɛw sara femme de veuve o ŋaniya nana ani falatɔw parce que diɲɛlatigɛ la falatɔ a dɛmɛ ni a ka fisa se tɛ ne ye dɛ se bɛ ala de ye diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ i b'a kɛ ni ŋaniya ɲuman de. ni tun bɛ tali kɛ AVPS ɲɛmaaw ka sira la u y'a fɔ cogo min na ala ka nin hakilina caya an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye maliden minnu sigilen bɛ Senegali n'u bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa fɛn ɲini na n'u bɛ masɔnkɔrɔ baaraw kɛ u y'a yira ko gɛlɛya caman b'u dala bi dɛ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ dɔɔni sɔrɔ nka o n'a ta o ta gɛlɛya bɛ maa caman de dala yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma an ka maa dɔw ka sira lamɛn. bon chantier baara gɛlɛya minnu b'a kan base yɛrɛ y'an ka sarako ye i b'a dɔn chantier dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u bɛ sara kɛ par semaine bon chantier dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ sara kɛ par quinzaine bon ne bɛ yɔrɔ min na olu b'a kɛ de par mois a bɛ journée min kɛ u bɛ journée in calculer à la fin de mois u b'a d'a ma
bon souvent bi délai min daw ma kalo la a bɛ tɛmɛ même an bɛ yɔrɔ min comme bi n ka kalo sara ni a ma sɔrɔ fɔlɔ a bɛ n sara kalo la 17,000 hali sisan bɔra k'a fɔ a bɔra ka dumuni sɔngɔ de di yan ko lɛndi k'a bɛna n sara bon ɲa ni nana yan ni tɛ kan mɛn baara min bɛ se k'i dɛmɛ pour que i ka se ka balo ni yɛrɛ o de ye masɔnkɔrɔ baara ye nin kɛra n donni sababu ye masɔnkɔrɔ baara la k'a daminɛ sɔgɔma 8h fo wula fɛ 17h u b'aw sara 400 bon ne tun bɛ minnu fɛ yen olu ka sara tun bɛ kɛ tile 15 bon ne de y'a f'u ɲɛna n ko ne bɔra Mali la ka na bon wari tɛ n kunna dumuni sɔngɔ tɛ n bolo n ko f'u ka ne ka sara di ma don o don cɛ in yɛrɛ kɛla ala dɔnbaga ye a bɛ ne ka sara kɛ don o don mais tɔ ninnu a b'u ka sara bila le 15 n nana yan n tɛ mɔgɔ dɔn n kun bɛ si SR la mobili kolow ni ɲɔgɔn cɛ n kun bɛ si yen bon n ka papier ninnu bɛɛ sonyɛna gari kɔnɔ yen a y'a permettre n bɛ daraka sɔrɔ ka dun n bɛ tilelafana sɔrɔ ka dun ani surafana an manœuvre ye maa 8 de ne dɔrɔn ye malien ye gɛlɛya foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ fo n'a kɛra mun ye sisan komi ne ye étranger baara in koloma yɔrɔ bɛɛ bɛ ne de kan parce que wɔlɔfɔ ninnu olu b'a kɛ cɛkoya ye quoi ne tɛ se cɛkoya baara ninnu na ne kɔni bolo ni baara kɔni dir'i ma i ka kɛ fo a tigi yɛrɛ ka content quoi a kama ne yɛrɛ bɛ ka ɲini ka métier yɛrɛ de kala kɔnɔna na ne bɛ fɛ ka maçon yɛrɛ de kala kɔnɔna na mais n bɛ ka taa dɔɔni n ma taa dɔɔni parce que fɛn min don n t'ale kɔni fɛ sabu parce que baarako de gɛlɛyalen b'an kan yɛrɛ de fɔlɔ santé na n bɛ sara 700 semaine kɔnɔ 4,200 a t'a arranger dɛ ne kɔni ka rêve kɔni min ye minɛfuru kan ka sara kɛ 1,000 ne bɛ 6,000 o de ka ɲi ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi maliden bɛ fan o fan ala ka hɛrɛ kunsin a ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkana na Mohamed Samake mun bɛ bolo karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa États-Unis jamana kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ États-Unis jamana bɔra ka laseli kɛ nin dɔfrase in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Rusi jamana kɔnɔ ko o kɔni y'olu fara u ka liste noire kan ko u ye Rusi jamana kɔni fara u kan u y'a yira fɔ ko jateminɛ bɔra na k'a fɔ fɛn min ye Rusi jamana kɔni kɔnɔna la an b'a fɔ min ma ko liberté de religieux ou bien liberté religieuse ko o kɔni labatolen tɛ Rusilɛkaw fɛ yen n'an bɔra yen an bɛ taa Faransi marabolo n'o ye Lyon ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye prêtre kɔrɔ dɔ ye n'o ye chrétien diinɛ maɲama dɔ ye ko ale kɔni ɲangira san 5 kaso la ka sababu kɛ ko nin makɔfɔlen yɛrɛ ko a yira wale la wale min na ani diinɛ tɛ bɛn n'o ye bingana wale n'an b'a fɔ ko agression sexuelle sur mineur JCC de Lyon a yira la ka fɔ nin makɔfɔlen yɛrɛ ko a sisam se san 76 ɲɔgɔnna kɔni ma ko an bɛ don min na ko bi ko san 5 kaso ko o kɔni sumana ka d'a ma n'an bɔra yen an bɛna Nigérikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ jatigɛ wale kɛbagaw u ye wulikajɔ kɛ Nigérikaw fɛ yen Niger marabolo min n'an b'a wele ka Tawa a wulikajɔ senfɛ sa a kɛra tarata don novembre kalo tile 16 san 2021 wulikajɔ senfɛ sa maa 10 ɲɔgɔnna kɔni ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔnɛnen la o maa 10 an bɛ wele ko société civile walima citoyen civil ko o bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra yen an bɛna Sudankaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka min fanga dafiri kɔni kɛra Sudankaw fɛ yen fo ka na bila an filɛ yɔrɔ min ko sisan ko wulikajɔ kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamanadenw fɛ araba don n'o ye kunu ye novembre kalo tile 17 min ye wulikajɔbaw ye n'o ye manifestation ko olu kɔni tun bɛ sen na Khartoum n'o ye min ye Sudan faaba kɔnɔna ye ani Sudan faaba kɔnɔna kɛrɛfɛ dugu ye ko wulikajɔ kɔni senfɛ sa ko maa 10 ɲɔgɔnna kɔni ko olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛnen la ko jamanadenw kɔni bɛ wulikajɔ la fɛn min ye sɔrɔsirikaw minnu bɛ fanga la walasa olu bɛ se ka gɛn ka bɔ cogo min na n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ ECOSCAW fɛ yen nin ye kalansoba min n'an b'a wele ko Université de Glasgow ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se maa dɔ ye wulikajɔ kɛ ka se ka téléphone dɔ kɔni labɛn téléphone yɛrɛ ko b'a wele ko dogphone o tɛ dɔwɛrɛ ye ko a bɛna dilan fɛn min ye an ka bagan dɔ tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye wulu ye walasa wulu minnu ni olu bɛ to so walasa ka so kɔni kɔlɔsi walasa ni maajugu nana k'a bɛna se ka dangana wale kɛ wulu a ka se k'a tigi kɔni wele n'an b'a wele ko appel vidéo ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na nin waati in na ECOSCAW fɛ yen n'an bɔra mina Camerounkaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ dɛnbajɛkulu n'o ye ONG ye ko o dɔ kɔni bɛ wulikajɔ la walasa ka se ka fɛn min ɲama ye ka se ka ale yɛlɛma k'a ka nafamafɛn ye kunnafoni ka fɔ la ɲama tɔnni 6,000,000 o san o san o kɔni bɛ sɔrɔ Camerounkaw fɛ yen wa n'i y'a jateminɛ ko fɛn min ye ɲama fɛn min 100,000 ɲɔgɔn na ko o bɛɛ lajɛlen kɔni ko o ye mana de ye ko wulikajɔ bɛ sen na nin waati na walasa ka se ka ɲama ninnu ka u bayɛlɛma k'u kɛ adamadenw ka magoɲɛfɛn ye karamɔgɔ Sidiki an ye min sɔrɔ ko n ka kunnafoni la bi sɔgɔmada la o la kumaba da tun ye ne Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana ni diɲɛ jamana wɛrɛw k'aw bɛɛ lajɛlen basigi ni baara min n'a filɛ nin ye ni caman de kan ka sigi an ka jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ ɲama caman kɔni b'an fɛ yan nka ɲaci foyi tɛ yen nɔ jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa ɲama bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ nafasɔrɔ sira wɛrɛ ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma